ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko angata الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين تبشر في الله جباو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديانا وكلنا بلا جلما amba foka wali mando ka barkada akanya madalla ni watina kana tebe shirfilama anga bi wajulu kana kono ambi bamako jala koroji ambal make Allah taala kadina baral srafe zikri Suleiman Jara lada do saosa alebe ziyara bilebele boloda ka duwa donga ka ala weleke kata amansa o manno ya ka chakoroba na ka musokorobai amflani o lada tima de kana kan san bafla anitan wolon vlaina marsi kalola an karamogo bora jian fantan nani bela jelen fe kana wajulu damine nga kada karamogo era chaya kan amina wasado anga shirifeula isa maman sherif haidara sayyida nafisa usman haidara ninga se an karamogo dema sayyid ahmad tijani haidara anga je anga nyama dawlu ka soro tawfe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد وسلم اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي ألفو كلا ولي مندو كلا بركة على مي بيرا أنا كلا تيجي أني كنويا أمبلو ka ansigi kene konana kene mi ni baraka kene do bonya kene do karama kene do miri ni tashi kene do do kene do kerengere ma ka nyesi anfa bayaya jarama ani angam soroba bastan dumiya kabo ulula kashe islame fure bela jelema ani ala be se ka ke nyene ma hene ni barka yi an yere ma togo mina kene sigi kunye odi arabu ko te li kulli makamin maqalun siyoro beni akuma dedo wa kuma be fanane afoyoro do kuma ni afochogo do kuma ni afotuma do wa kuma yere kadi adomaga bolo kuma na fo baga fana do o kora e jumende wajulu kala wi wajulu ke akara mogo ame do ku ye mi fo ala ka sabati ala ka do dusuguna ni ala yi wasabaga di mani ya to ma ga sutra be odela an wasara ni u ka danye fly ga kuma tigale no mogo flala mogo min ko fonga kuma kasoro kuma ko te kuma madima kuma tigale no la kuma dira mogo min manna masiga fen fo kuma tigale no la note ni kene na anti kuma nyini sabu ni anga kene ambe ziara de la ziara ko jumele do ne kodo mogo do de balola ambolo ka balo an chela no lu kara nganyina ma sababu e no lu ti ambolo o mogo mimbe auna an me se ga usama mima o de ziara ko kata bo ula na mboru la me mun kanu be kuma wai o mogo do de be anano de do o ka nyeshi uma o do keni
a kɛcogo bonya tɛ a kɛcogo ɲɛ yɛrɛ tɛ wa caya yɛrɛ fana tɛ ala mago bɛ fɛn damadɔ dɔrɔn de la duwawu la ani ziyara la ni kelen ye o jɛ a kɔni bɛ kɛ koba ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ mɛ n'a dabɔlen bɛ ala kama a ti ala sɔrɔ n'an sigira ni a korona togo togo an ka fɛn fɔ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw nafa sigi kɔnɔ ani sigi kɔfɛ ziyara walima ka duwawu kɛ mɔgɔ dɔ ye fɛn dama dɔ bɛ yen nɔ jɔsen dɔw b'a la a fɔlɔfɔlɔ duwawu bɛ ka kɛ jɔn ye jɔn bɛ ka duwawu kɛ a bɛ ka kɛ cogo di a bɛ ka kɛ mun kosɔn nin damadɔ in bɛ a la duwawu bɛ kɛ jɔn ye jɔn ma dafa hadamaden kɛra togo o togo ala bɛ a ka danfɛn dɔw sutura i n'u bɛ jɛ fo ka taa se a ka fara ma e tɛ wa i tulo t'i don a la i t'a mɛn mɔgɔ wɛrɛ da k'a fɔ nin bɛ karisa la min ma ne ja o mɔgɔw tɛ jate ka bɔ dugukolo sanfɛ nka mɔgɔ tɛ yen fiyewu min ka ko bɛɛ ka ɲi o mɔgɔ tɛ yen n ko mɔgɔ bɛ yen o tɛ jate ka ban mɔgɔ min i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ a jɛɲɔgɔn na a dɔnbaga la min bɛ se k'a fɔ ko nin ma ne ja karisa ka ko la o mɔgɔ tɛ jate ka ban mɛ a mɔgɔ kelen tɛ yen dugukolo sanfɛ min ka ko bɛɛ ka ɲi o mɔgɔ kelen tɛ yen nɔ alikamalu lillahi mɔgɔ kɛra togo o togo ala bɛ jɔnya bila i la o kɔrɔ konin dɔ b'i ni yɛrɛ la a bɛ k'i yɛrɛ degun mɔgɔ minnu b'i bonya i t'i fɛ olu k'o dɔn i la kɔrɔ hadamaden bɛ balo dugukolo sanfɛ a dafabali a jɔlen a ka jɔnya la ani a jɔlen a ka jurumu na k'ala yafa deli ala mago b'o de la i yɛrɛ balolen sera ka min kɛ o bɛ yen mɔgɔw minnu bɛ sigi k'a fɔ ala hinɛ la ka yafa k'a ma wallahi muso bi sɔrɔ o la min jɔn b'a yɛrɛ la cɛ dɔ bi sɔrɔ la min jɔn b'a yɛrɛ la denmisɛnnin dɔ bi sɔrɔ la min jɔlen b'a yɛrɛ la mɔgɔ dɔ bɛna kɛnɛ kɔnɔna na min sigiyɔrɔ tɛna d'a ma a bɛ na mɔgɔ t'a dɔn k'a nana a bɛ taa mɔgɔ t'a dɔn k'a taara kuma dɔ la o bɛ sɔn k'a lawuli yɛrɛ ka dɔ lasigi mɛ ala bɛ sɔn ale de kosɔn nka hali a t'a dɔn a yɛrɛ la jango mɔgɔw k'a dɔn jɔnmaya ye kara ye alihaka ye ko daka ye o de kama kira bani yɛrɛ ma sɔn ka taa kɛlɛ si la fo a ka denmisɛnninw an ka cɛkɔrɔbaw b'a fɔ denmisɛnninw ma de ko mɛlɛkɛnin sabu mɛlɛkɛninw ye jurumuntanw ye a bɛ ala wele a b'a fɔ denmisɛnninw k'a fɔ ko amina sabu olu ma jurumu kɛ kira yɛrɛ tun bɛ duwawu ɲini a ka mɔgɔ dɔw fɛ don dɔ la ko sedina umaru ma ko duwawu kɛ n ye umaru kabakora a ko ne umaru jurumutɔ umaru i ka tuubi den a ko umaru ko duwawu kɛ sabu ne b'a dɔn k'e bɛ ne fɛ mɔgɔ min b'i fɛ n'a ye min fɔ ala ye i ka ko la ala bɛ sɔn n b'a dɔn e bɛ ne fɛ o de kama n k'i ka duwawu kɛ n ye kira ye sama di umaru ma abubakar ma umaru ma ko cɛ dɔ bɛ na ale kɔfɛ cɛ min ni a bɛ balo la mɛ ale n'a tɛna ɲɔgɔn ye u ka nin d'a ma k'a ka duwawu kɛ ale muhamadu n'a manto ye lahara gɛlɛya la u k'a ma ko awesu karawiyu belebele dalen bɛ iraki jamana kɔnɔna na bi mɔgɔ ma dafa mɔgɔ bi ala wele i jurumuw la ani mɔgɔw la ka mɔgɔ wɛrɛw fari kan ka ala wele o fana ka teli dɛ min ye dɔ kɛ ni dɔ y'a jɛ ni o fatura na aw ye ala deli o ye ka sarakati bɔ o ye sarakati o b'a sɔrɔ sabu ala yɛrɛ kangari da kira ye cɔ mɔgɔ dɔw ka ko la ko a kana ala deli sabu k'a kana yɛrɛ sɛgɛn la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala kabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun kira yebagaw n'a dɔnbagaw n'a jɛɲɔgɔn dɔw ye a janfa gundo la hali kira yɛrɛ t'a kalama a dɔ ka saya la kira yɛrɛ de y'a seli ka kira ka fini fara k'a kasange kan ala ko kira ma ko min y'a kɛ n bi yafi ma nin kelen na nka n bɛ mun ɲinina o tɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna mɛ n bɛ nin kelen ni yafi ye mɛ a tɔw bɛ yen nɔ a ye cɛ 82 tɔgɔ jate kira ye la tusalli ala ahadin minhum mata abadan kira ye o cɛ 80 kɔ tɔgɔ di sahaba ma k'a ma ko Huzaifatul Yamani
ay nafigi cɛ 70 ani kɔ tɔgɔ de da ama ko ni nunu sara ɲɛna kana sela ka wa ala ye ne bale ko ne kana seli nunu ka muna innahum kafaru billahi wa rasulihi u be e nɔfɛ mɛ u kafira ala ma wa u sara u kafirila ma ne ala ti yafu ma fiu aya do ala ba ko sawa'un astaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum yala yafa deli mala yafa deli kan yɛrɛ sɛngala ti yafu ma mago be muna do timine bema fo ka sɔrɔ ye konin dɔ kɛ ni ala cɛla nka sitane ni haramadiya yi jɛ yɔrɔ minnu na n'a ye duwawu kɛ o tigi ye a b'a sɔrɔ a filanan jɔn de faralen ɲɔgɔn kan k'aw bɛna duwawu kɛ nin ye jɔn de bɛna duwawu kɛ ala y'o fana fɔ kuranna ko innama yatakabbalillahu minal muttaqina ne ala bɛ minɛni kɛ jɔn ma ala ɲɛ siranɲɛbagaw mɔgɔ dafalenw tɛna duwawu kɛ an bɛɛ jurumutɔ de ye nga an b'an ka jurumu in de yira ala la k'a fɔ ala an kɔni bɛ e fɛ ni an ye min kɛ min ti bɛɛ ma o na kɛ fili ni sitanɛ nga ala anw nimisara o kelen na yafa anw ma ka yafa nin ma o de ye hadamadenya o de ka di ala yɛrɛ mɔgɔ dafalen tɛ yen nga i b'i cɛsiri kɛ ala ye o kɔfɛ ni ala wele min na ala bɛ sɔn i bolo i bɛ dɔ kɛ ala b'i dafa o ye filanan ye sabana aw bina duwawu kɛ walima bina sarakati kɛ ziyara kɛ ni nafolo min ye a bɔra min inna allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban ala ka sanu waati foyi fɛ ni fɛn sanuman tɛ nafolo min mina fara ɲɔgɔn kan kɛ sarakati ye fo k'a sɔrɔ o jɛyara ala yɔrɔ o mana caya togo togo ni tugu ka kɛ dɔrɔmɛ kelen bɛ a miliyɔn na a bɛ fula nanina ye jumɛn de aw bɛ ka ko in yɛrɛ kɛ ni ŋaniya jumɛn de a kɛ kun hinɛ ɲini de don a yafa ɲini don walima tɔgɔ ɲini don walima kasaya kɛ fo ne fana k'a kɛ de wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda ko bonya ni a cɛnya n'a caya ala ko mago t'o la mago bɛ e bɛ ka ko in kɛ ni dusukun jumɛn de dɔrɔmɛ kelen de b'e bolo i ŋaniya la ala b'o de fɛ e yɛrɛ bɛ fɛ k'a kɛ de duwawu de don kabini i m'a kɛ jamako ye i kelenni i ka seliw la i ka sun na i ka suntigɛ waatiw la ka duwawu kɛ i ka bangebaga fure ye o ka bon ka jisuma di minɔgɔtɔ dɔ ma o ka bon ka dɛsɛbaatɔ dɔ jigi tugu o ka bon walima ka hali taama yɛrɛ k'a ka sira tugu nunu de ye kow la belebele ye ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka tɛmɛ kuma dɔw la ni misi bɛɛ fagalen mɔgɔw k'a dɔn sabu bamananw ko ten ko don kelen fa tɛ misi kɛ doso ye fali wulu kɛ doso ye nka n kan tɛ fɛn lagosili ma ni a kɛcogo ye n kan tɛ a bonyani fana ma n'a kɛcogo ye n mago bɛ yɔrɔ min na ala mago bɛ min na dusukun inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum ala kira ko ala mago t'a la ko fɛn bɛ ka kɛ cogo di forme jumɛn de la a mago t'o la a mago tɛ a bɛ ka kɛ ni sawura jumɛn de a mago t'o la mɛ a mago bɛ jɔn dusukun de la n'a ka baara ne ni fɛn damadɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ saraka min na o bɛ ala sɔrɔ nka ni kelen ye nin jɛ ala t'a fɛ n'i y'o faamu ne ye a ye n ka kɔlɔsili fitinin na n y'a sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna na la nuzaki ala lahi ahadan an tɛ mɔgɔw jɛ ala ɲɛkɔrɔ adamadenw bɛ kuma ni mɔgɔ diyara i b'a bila alijinɛ kɔnɔ i da la ni mɔgɔ yɛrɛ goyara i bɛ se k'a bila janimɛ kɔnɔ o bɛɛ y'i da de mɛ ala de bɛ mɔgɔ don ni mɔgɔ ka baara ye ala de bɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ n'a ka baara ye ala de bɛ mɔgɔ don janimɛ kɔnɔ n'a ka baara ye mɛ e ka kanu k'a fɔ k'a ja t'a don wa n ti ka sanfɛ o t'a don janimɛ fana kɔnɔ nka i ye min ye k'o ɲɛnɛ ɲɛkɔrɔ i ka kan k'o fɔ i ka kan k'o fɔ mɛ ala ka yɔrɔ la ala de bɛ o gere nka jɔn kɔni man kan k'i da de ɲuman kan f'i k'o fɔ o de kama an ko an ti k'o jɛ ala ɲɛkɔrɔ nka an ye min ye an b'o fɔ n b'a daminɛ an ka cɛkɔrɔba la bayaya an fa don ne fa don sabu ne fa terikɛ don dagawuli don bɛɛ tun bɛ sigi yɔrɔ kelen
bayaya mɔgɔ tun do min tun ka farin mais a tun ma jugu farinya ni juguya tɛ kelen ye mɔgɔ kun do min ka farin dɛ a kun tɛ manamana ko fɛ a tɛ musala fɛ cɛ farin tun do a tun ka farin o de kama hakili b'a la solo ka so yɛlɛma don na a ye mikoro minɛ ka kuma a ko kuma caman fɔra ale bayaya ma mais bere in b'ale bolo bi a ma bila dɛ ladamunu bere de do dilanni bere de do mais ko juguya bere tɛ solo ka so yɛlɛma don Janginɛbugu la baya ye mikoro minɛ ka nin fɔ sabu mɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ u b'a miiri ka taa a ka juguya sira fɛ mais ne b'a dɔn ne lamɔn'a a bolo ne fa teri do ne fana ye solo teri ye a ye ko caman kɛ a ye ko caman fɔ mais a n'a ka denya min bɛ se ne ma walahi ne bonya kun b'a yɔrɔ a kun bɛ maloya ne ma a tun bɛ ne bonya k'a sɔrɔ a den ni ne n b'o dɔn dɛrɛ walahi fɛn o fɛn juguya nkalon dara a la mais ne ko n ko se farinya ne b'o dɔn a la mais a fila si ma se ne ma a den ye ne ye solo ka sira fɛ a den ye ne ye n fa ka sira fɛ mais a ye ne bonya ne sirifiya ye wallahi a ye ne bonya a maloyara ne ma a ma deli ka pɛrɛn ne kunna a ma deli ka dimi ne kɔrɔ a ma deli ka ne ɲininka ni o tanyana nin cogoya nin na a kan ka ka hɔrɔnya ka ka danbe kan wallahi n ye min ye n ye min dɔn a la dɔw kan ka kɛ a ye sabu a b'a sɔrɔ fɛn kelen kelenw ko hakikaw ma ca ko kelen kelenw de ye jɔnw se cogo ye ala ma ala kira sigira don dɔ la a ye alijinɛden dɔ ka alijinɛ ko fɔ ko alijinɛden dɔ bɛ na kamalen dɔ nana o y'a filɛ don wɛrɛ a nana a y'a fɔ a kɛra ale kelen ye don wɛrɛ a nana a kɛra ale kelen ye dɔ y'i ka minɛn cɛ ka taa ɲɛni cɛ bɛ baara jumɛn kɛ a b'a sɔrɔ la n'a y'a ka safo seli a bɛ safuru witiri tugu la ka gɔrɔntɔ fo fajiri ni sunkalo tɛ u ma deli k'a ye ka sun a tɛ nafila yɛrɛ seli ka caya cɛ ye dɔgɔkun k'a fɛ a kɔnɔ ganna a y'a wele ko tiɲɛ yɛrɛ la ne ye ko dɔ de mɛ n nana ko ɲɛɲini nka n ma ko ɲɛ sɔrɔ n bɛna n jɛya i ye kira de ye nin fɔ i kɔ siɲɛ saba bɛnnen ma o tuma mun b'i ni ala cɛ cɛnin ko k'ale yɛrɛ t'o fɔli kalama mais ale kɔni bɛ min dɔn a yɛrɛ la ko ala ma danfɛn si dan ko o hasiriya bɛ ale dusukun na ko juguya tɛ ale kɔnɔ fiyewu cɛ ko walahi ne de kama kira y'a fɔ nka a taara kira yɛrɛ ɲininka kira y'o de seereya k'o de don fɛn kelen pe ko kelen kelenw kan ka sɔrɔ jɔn bolo min hali ni ɲɛnamaya gɛlɛyara i bolo i b'o de fɔ wa o de bɛ se alijinɛ fana ma basita dunbiya an ba don ne y'a ye nka sani n bɛ taa ale la min y'a yira n na o y'a denkɛ zikiri solo duwawu jɔnni kan ka duwawu kɛ zikiri solo barika bɛ a la nka barika tɛ a bɛ so min kɔnɔ a ka barika in tɛ o ye o ti barika ye o ye garisɛgɛ ye o ti barika ye o ye garisɛgɛ de n'o tɛ mɔgɔw bɛ yen olu ti ala fɛ wa mɔgɔw bɛ yen nɔ olu ye dangadenw ye olu bɛ se ka solo ta barika ni sɔrɔ ti kelen ye mobili in t'a ka barika ye ne y'a dɔn barika b'a la don min na o y'a sɔrɔ paase tun t'a bolo ka taa bɔ a ka musokɔrɔba la Manabugu a dɔnbaga de bɛ k'a fɔ a fɔ nin ma ko retro tamuralakaw ka soni kɔnɔ matila fila kun dayɔrɔ kun ti sɔrɔ a kɔnɔ ne ni zikiri solo sira ye pɛnsi kelenni ani dɛbɛ ini plasini o de kun bɛ da a kɔnɔna na nka an cɛ minnu kun bɛ sigi yen nɔ a bɛ cɛ 6 bɔ
solo y'a fɔ ne ɲɛna don dɔ la an bɛ an ba fo ba Mariam an bɛ an ba fo ba Mariam ne ye ni solo an ye denmisɛnniya dɔɔnin kɛ ɲɔgɔn kan nka hadamadenya na kow n'u kun kelennaw de don o y'a sɔrɔla a kun tɛ nin si ye diinɛko yɛrɛ tun tɛ denmisɛnniya la sabu an ye bɔngɔnin ka denw ye Filabugu la Sinimaso kare la ka ballon ta ɲɔgɔn fɛ Kɔgɔbugu terrain na ka ballon ta ɲɔgɔn fɛ Kadɔ Musa ka foro la an y'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔla ba solo tun don 94 la a nana kɛ Fɛrɛna ye a ma kɛ ten Tunisie 94 o kuma na ale bɔra ni Fɛrɛna ye ale kɛra Fɛrɛna ye 96 novembre la ani ne ye baya kɛ kalo kelen kɔnɔ 96 novembre la ne y'a kɛ samedi min na o samedi kunɲɔgɔn solo ye baya kɛ mais an bɛɛ kun nana ɲɔgɔn fɛ don kelen komi olu nana ne sɔrɔ yen k'u bɛ to hakili jagabɔ o y'a sɔrɔ an ka tɔn sariya la hali n'i sɔnna k'i bɛ baya kɛ u b'a fɔ ko u b'a bɛɛ f'i ɲɛna ko nka t'i hakili jagabɔ o don y'a sɔrɔla ne kun bilala hakili jagabɔ la ne ka hakili jagabɔ jaabi di don kɛra olu na don ye segin kɛra k'a ɲɛfɔ k'olu bila ka taa hakili jagabɔ la o samedi solo nana an ye an kun kelennaw kɛra kelen ye an ye ko caman kɛ don dɔ la solo de y'a fɔ ne ɲɛna ko baba n bɛ fɛ ka taa ɲɛ da n ka musokɔrɔba kan n bɛ fɛ ka taa n ka musokɔrɔba lajɛ ne ko i ka musokɔrɔba jumɛn ko ale ba yɔrɔ mɔgɔw ko ɲininkali kojugu bɛ den bɔ i taya la ne ko i ba cogo di min bɛ k'i ladon min ye fɛn bɛɛ k'i ye o tuma na Mariam t'e ba ye wa a ko k'o ye n ba ye nka n bɛ fɛ ka taa ɲɛ da n ba kan hakili b'a la an ye min kɛ Manabugu dɛ Kulukoro tɛ dɛ o don y'a sɔrɔ Bamakɔ Kulukoro passe kun ye 160 de ye Bamakɔ Kulukoro passe kun ye 160 de ye mais 100 kun bɛ se Manabugu wallahi kalo kelen an b'o bɔ an ma 100 sɔrɔ kalo kelen an fila de y'a wari fara ɲɔgɔn kan an fila kalo kelen n'i taara passe dɔrɔn tɛ i bɛ taa mun yira musokɔrɔba la hakili b'a la don a ye melon san ka taa ni o ye foyi kun t'an bolo an ye sotarama ta Sugukura la ka taa musokɔrɔba lajɛ o don ne ye solo ba ye Manabugu kuruba kɔnɔna na a tun bɛ lahalaya mun na an segintɔ o y'a sɔrɔ su yɛrɛ kora an donna cɛncɛn bɛɛ ni falen Kulukoro bɛɛ ni cɛncɛntalaw an donna olu de kɔnɔ ka jigin Bolikasomugu la k'a tɔ tagama an sen na sabu passe min ani seginni min ani an ye min di an ye jɔra ka auto de kɛ an donna cɛncɛn bɛɛ ni de kɔnɔ bɛɛ ni falen cɛncɛn na a bɛ ka bɔ Kulukoro u y'an sigi o de sanfɛ mɔgɔ wɛrɛw tun b'a kɔnɔ olu nana an jigin Bolikasomugu sirafara la an y'a tɔ k'an sen na ka na Bangɔni na a don an seginna Ulusajɛ an ye baro kɛ a ko baba duwawu kɛ i yɛrɛ taara n ba bɛ lahalaya mun na n bɛ fɛ k'a bɔ tan a bɛ fɔ o de ma ko barika fɛn sɔrɔ tɛ ni fɛn min bɛ mɔgɔ kɔnɔ don min na n bɛ fɛ ka nin kɛ a bɛ dɔn bamananw ko de ko su duman bɛ dɔn a fitiri fɛ badenni min bɛ 1000 sɔrɔ wolodon bɛ 1000 fari da 500 fari da da bɛ kumu kabini a kilo 2 cɛya ye décision hali n'i ma se k'a kɛ décision min b'i kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko barika o de ma tiɲɛ o y'a sɔrɔ zikiri solo tɛ dɛ nin y'a sɔrɔ la zikiri ko tɛ yen fɔlɔ ka na zikiri kow daminɛ ani ne de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ
mais ɲɛnɛma la bɛɛ n'a kunkilennaw ni kow tacogow don mɔgɔ n'a ka baaraw don bɛɛ ni dakanw don bɛɛ n'i ka baaraw don bɛɛ n'i kanufɛn don diinɛ kɔnɔna na an fila donna ale y'a kanu o don na ale bɛ fɛ ka kɛ Burama Jalo ye o ko ne bɛ kɛ Hayidara ye an ka décision de ta kow tɛmɛna ka se bi ma ni mɔnɛ min y'a minɛ sabu soloko bɛna daminɛ waati min na o de kɛra musokɔrɔba bin waati ye solo kun y'a ɲini ko ala kun ka ko dɔ yira ale la a ba in ka dɔ dɔn a la solo ba ka dunni e yɛrɛ bolo hɛrɛ la o tɛ foyi ɲa ye sabu n'a kun y'a dun a tɛ foyi ɲa ye bi mais bi de a bɛna dun min ti bɔ a kɔnɔ fiyewu a bɛ k'o de dun bi fini min bɛna don a kan na bi i fɛ o de ti fara n'o tɛ n'i kun ye fini don a kan na fɔlɔ o kun bɛ bɔ a la kasa nk'e donna a la o fini ninnu kun tiɲɛna i kun bɛ fɛ k'a kun donni min kɛ suma min na so min kɔnɔna na hali n'i kun ye étage in jɔ ka basi tan don a kɔnɔ a kun bɔra a kɔnɔ i kun b'a bɔ a kɔnɔ ka taa bila mais i bɛ ka so min jɔ a ye sisan a ti bɔ o kɔnɔ fiyewu Solomani Jara ani ne jara nin cogoya in de la mɔgɔ n'u taabolo don kow ka ca ko caman fana tɛmɛna mais hadamaden bi kuma bɛɛ feere latigɛlen don i kɔfɛ mɔgɔw ni kumana dɔrɔn a banna bi hali n'i sogora a bɛ taa jango n'i da y'a fɔ hali sogokan bɛ taa jango n'i da y'a fɔ solo kɛra ne fɛ a ye ne bonya nata foyi tɛ sabu ne ti foyi ye fo min filɛ nin ye a ɲɛkɔrɔ ne tɛ se ka so d'a ma ne tɛ so kɔnɔ ne tɛ se ka mobili d'a ma n t'o kɔnɔ mais hakili tora kunun na a kɛra n fɛ a y'a dɔn n ye n y'o dɔn min na a ma da ma waga k'a fɔ ɲɛna ko baba n b'i fɛ mais n y'a dɔn a nɔw la ko a bɛ ne fɛ o de ka bon sabu mɔgɔ bɛ se k'i ka fɛ fɔ mais ko wɛrɛ bɛ taa bɔ a kɔ kan n y'o dɔn min na denmisɛnnin minnu bɛ solo nɔfɛ ne dɔgɔninw caman bɛ a la u bɛ ka giri min kɛ ale kan ani u bɛ giri min kɛ ne yɛrɛ kan u b'o kɛ ale sababu la o ye sisan de mais a kɛra ne ale ka sira de Sheikh Umar ninnu jire ninnu a n'a ɲɔgɔnnaw olu de gɛrɛla solo la kosɛbɛ mais ninnu bɛ bonya min da ne kan ne y'a dɔn ninnu yɛrɛ ka bonya kɛlen tɛ baladen ni balaba ka kumaden de don ninnu ye ne bonya dɛ siga si t'a la parce que m'o fɔ mun na n bɛ nin denmisɛnnin ninnu dɔn n'i ti solo ko la fo k'i sa u t'i ka ko la mais u kɛra ne ka ko la o kuma na i b'a sɔrɔ solo de ye ne ka ko fɔ u ɲɛna u ye ne minɛ ten o don ne tun bɛ mawuludikɛyɔrɔ la sinima Bamɛnba la anw ka ko ka nɔgɔ sabu ko bɛɛ n'a cogo don cɛkɔrɔba dɔ de ye kuma dɔw fɔ ɲɛna o kuma in tora ne kɔnɔ kosɛbɛ Jeli Baro ala ka hinɛ a la fatura bi Jeli Baro Danbɛlɛ a ko ne ma ko n denkɛ n'i taara jama na a ti f'i ma wuli ka bɔ yɔrɔ min na t'i sigi i ka bonya b'o de la n'i taara jama na a ti f'i ma wuli ka bɔ yɔrɔ min na ko t'i sigi ko n denkɛ i ka bonya bɛ yen de n'o tɛ n'i taara sigi yɔrɔ la ni place cogo nana ka ko hakɛ to an ka invité nana ala a ka jugu dɛ n'anw taara an ti ɲɛkun ɲini an ti tɔgɔ ɲini an ti jɔyɔrɔ ɲini anw bɛ den yɔrɔ de ɲini na mais an kan ka na ko min na an bɛ na o la nka an man dɛ ne donna an jɔlen tun bɛ kɛrɛfɛla fɛ komi diɲɛ y'an ka tile ye anw y'an ka ma bɔ an y'an bolo kuraje k'an jɔ fauteuil tɛ chaise tɛ ban tɛ
ala ala mata joro mi kuma do la cameraman ba ko nga haketo nga buga camera nyama ndara fo wo ko na katanjo adona ambalma ken mi fleni solo ka secrétaire do ni tala en kene ko nana ale de yala la kata chaise nyini kana dina mane kan si abina ni ngal ga shirifege ye jimi wa ye boisson soro wa ale de abbe nyini kana dina sikile mo o ta shin fole de mais wallahi ne ta togodo ma yelen don mana jin roro ma don ambi boroke mais ne ti se ga hali sisan ta togodo mogo mindu ko tike gwanza ko nu ta yorodo ni o solo ni kene un sababu bora ula ka ke musogoroba minya mununa ka sabali ka ke chogoroba minya na ka kle ni an fana ŋaniya ɲɛna ka min fɔ ala ɲɛna o bɛ sɔn mais ne kan tɛ an bɛna min fɔ olu yɛrɛ ɲɛna dɛ nin kɛnɛ ninnu a bɛ fɔ ninnu ma ko alijinɛ nakɔforo ninnu sɔrɔ man di dɛ ninnu sɔrɔ man di sabu bi kɛnɛ in na a ka ca la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ di mɔgɔ ma ni mɔgɔ min hakili ka bon o de kan ka fɛn di bi mais bɛɛ nana i kan ka fɛn di yɔrɔ min na o nana jigiya o ani leidu ani horonya de kama ni ala de koso ala bi soro yoro jume ala be kofo yoro mina ala bi soro no te ala bi fan be fe Sheikh Hama Ulai chefi normal domino ya mene witana etwo kalande no demsen no bulaka na fa na ko Sheikh Hama Ula ako ko kana siran ku itara yoro ko ala be ayi bolo da kuna ko ye chin fo ala bi yoro be ako ndenge fo yoro kele ko anake ko ni ko mbona karamo ma na ma famu de ako awo ko ala bi yoro be fo yoro kele ako bismillah ako ala ti kafiri dusukun kono kafiri dusukun ala ti sabu ala do ko ma fen fla bla dusukun kele na ni ala dona shitane bi bo ni shitane dona ala be bo kafiri dusukun ala ti no te ala sona ka soro yoro be fo kafiri dusukun kono wa ala ko bi ke yoro mina ala be ni ala kuta ka bo yoro mina shitane be no solo ene ne kenen sigili kaka minu ya sigira minu tongola oluna kaka ni ala ye mogo min gase do ni kenen fana na ne ba do ni mi fo ala ya ala biso kenen sigi kun ana sigi chogo ana sigi kankoso ame do ke am faji ame do ke am bani mbado kaburu minu nu dalembe no o show mina bo unuma bi o show mina bo unuma bi o show mina bo unuma bi alaka do nunu ziara nunu saraka nunu minu mbora alaka ake hina e kasuma ambe hina de jigini uye alako ka hina o jidi ni ala illa jarabi min ke o ka alaka ni ke sababu ni ko wili alaka an yere bolo menina alaka an bolo me ala alaka an bolo me alaka ke baga di ama ni dagronya flade me an fe wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ay sabali ay sabali أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أستحيل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقه قولي وبعد سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته tangani ne ala fega boshitane dangani toroma ani sinzin bela jalen ko feni masaw ka masato ko barkamay ale alami ya damne ne ale ala de balaba ko fa ambale ala intanu kale ala in barkada ale ala mi nanani anye na ale ala inde be kla kasegine anye o ko fami soli chaya dan fa una so hera maka
ana sodingew ani mɔgɔ be ni sɔnna ka tugu ala yan diɲɛ wuli jɔ don cɛ n'an bɔra ye an b'aw fo ni alisilamɛya foli ye n'o de ye ala ka kisi bɛ ne na aw kan alhamdulillah ala tanunen kɔfɛ k'a barikada an bi an ka kɛnɛ mɔgɔbaw fo ka ni quartier alimamu fo ka dugutigi fo ka dɔnnibagabaw bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'i bi kɛnɛ kɔnɔ yan bi an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw bɛɛ lajɛlen barikada wajulu bɛɛ kɛra k'a ban kuma bɛɛ fɔra k'a ban sabula karamɔgɔ minnu kan ka wajulu kɛ olu y'a kɛ k'a ban anw ta kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra foli ani barikada ye an bɛ kɛnɛ min kan i n'a fɔ aw b'a kalama kɛnɛ dogolen tɛ an fa n'o ye bayaya ye ani an ba n'o ye masa ye an bɛ olu ka sarakati bɔ kɛnɛ de kan ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen anw tɛ se ka caman fɔ a ko la basabula a kow ma kɛ anw ɲɛna mais an kuma ka di ni u denkɛ yɛrɛ ye basabula u denkɛ ye u ka baara nɔ yira an na ni muso muɲuna de ye i bɛ sita bange muso o muso ko k'a tɛ kɛ ne na k'a tɛ fɔ ne ma siga tɛ min kɔni na minnu jɛra n'a ya ka k'u la ka f'u ma i denw bɛ jɛ ni olu ka jɔnya ye donc nin kɛnɛ in kan an b'an kɔrɔkɛ fo n'o ye zikiri solo ye a fɛnɛ ye den ɲuman ye dugawuden don n'i y'a kɛ maa dɔ ye ni bangebagaw tanyana ka ban hakili tɛ to u la bilen den min hakili bɛ to a bangebagaw la sarakati bɔw la o tɛ den bɛɛ ye dɛ donc o la an b'a fo k'a barikada nin kɛnɛ i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na sarakati bɔ kɛnɛ don dugawu kɛnɛ don ka ɲɛsin an ka banbagatɔw ma n'i y'a ta k'a jateminɛ pour que a ka fɔ mɔgɔ ma k'i banna walima i fatura a bɛ daminɛ kuma jumɛn dɔw ta bɛ daminɛ banaw la dɔw yɛrɛ ta ye balikasaw ye sababu caman bɛ a la bi mais n'a fɔra anw ɲɛna ko karisa banna an miiri bɛ jigi mun na an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ko mun b'a la basabula saya yɛrɛ sira n'a yɛrɛ ɲɛ f'a taara sababu ɲini a yɛrɛ la sigara ka gɛlɛn sigara ka kunna o de kama ala b'o fɔ an ye kuranɛ na a ko wajaat sakaratul mauti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid a ko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko saya sigara nana ni tiɲɛ ye o de ye fɛn ye fɛn min ni aw kun bɛ k'aw jɛngɛ ka bɔ o ma saya sigara ka kunna denni o a cu i k'a sumaya dɔ bɔ porodiba mun in na i ka dɔ bɔ mɛsiba don in na su mana ko mobilitigiw ni mototigiw de bɛ defile kɛ e ka da la cɛkɔrɔba yɛrɛ sigin bɛɛ a tɛ foyi fɔ mobilitigi min bɛ ka na e ka da la i denkɛ don wa walima i balimaden dɔ de e yɛrɛ b'a kalama k'a bɛ ka na i ka batɔgɔmaden nɔfɛ i bɛ tila k'o accepter tuguni anw ka cɛkɔrɔba joli joli bɛ yen bi n'u bɛ bɔ misiridaw la ka na u denkɛ n'u u sunguruw sɔrɔ yen walima denmusow n'u kamalenw jɔlen sɔrɔ da la ni cɛkɔrɔba tɛ foyi fɔ mais olu de y'an ka misiri aran fɔlɔ minɛnaw ye ni sigara in y'i sɔrɔ ta e bɛ mun fɔ ala ye ala kira ka sigara gɛlɛyara ka se niveau dɔ la kira kun b'i bolo don ji de la k'a mun a farikolo la ko ala n b'i deli sigara fɛgɛyan kan nin ye kira de ye olu ye jurumukɛbaliw de ye ne ni e min n'an tɛ sigi n'an tɛ mɔgɔ kɔrɔ fɔ an da bɛ wali kumaw na diɲɛ natigɛ ko o ko mana bɔ ne ni e sen b'a la n balimamuso anw ka sigara bɛna kɛ cogo di n'i y'a fɔ hadamaden ɲɛna bi ko karisa banna ale b'a ye k'o tigi de banna mais a bɛ ɲinɛ a yɛrɛ kɔ
anw caman bɛ taa janaja kɛyɔrɔw la anw caman bɛna wajulu kɛyɔrɔw la bi anw bɛ sigilen filɛ nin ye ko an sigilen don an fa n'an bamuso de ka sarakati kɛnɛ kan yalima jɔn de hakili b'a la ko don dɔ ko sigi bɛ kɛ i yɛrɛ ta kɛnɛ kan o la an t'an hakili to la k'o don in labɛn an k'a dɔn k'a fɔ ko sigara ma nɔgɔ basabula ala kalenkan de don a ko kullu nafsin za'iqatul maut summa ilayna turja'un a ko ni o ni bɛ ale ala ka dugukolo sanfɛ i kɛra président ye i kɛra waritigi ye i kɛra fantan ye i kɛra karamɔgɔ ye i kɛra diɲɛ natigɛ fɛn o fɛn kɛla ye ko ale ala in kalenna a na saya vɛri sigi a bɛɛ lajɛlen da la kelen kelen o kɔfɛ an bɛ segin min an bɛ segin ale Alahu subhanahu wa ta'ala de ma donc ne ni aw kan k'an tasi k'an miiri nin don in na k'a dɔn k'a fɔ ko don b'an ɲɛ min tɛ bi ye donc an ka dɔn k'a fɔ ko hadamaden bɛ dibila taama de la wa namasafara de b'i sen jukɔrɔ i bɛ tɛrɛntɛ kuma o kuma i t'a dɔn e ni maa joli joli bɛ yen n'aw tilala telefɔni na kuma ma janya fiyewu f'u ye e wele de k'o ka banni f'i ye i ni maa joli joli bɛ yen n'aw farala ɲɔgɔn na bi dugu bɛ jɛ e welela de k'o ka saya f'i ye donc an kan ka dɔn k'a fɔ ko daliba masa ta ye nin ye a b'a bɔ kuma min y'a ja o de kama ala b'o fɔ an ye kuranaya wɛrɛ la a ko aynama takunu yudrikukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada a ko hadamaden i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ne Alahu subhanahu wa ta'ala saya b'i sɔrɔ ye hali n'i kɛra karanga karangalenya kɔnɔ walima hali n'i kɛra kuluju kɔnɔ min sutaralen don i k'a dɔn k'a fɔ wagati de bɛ saya in na ni saya in wagati nana a bɛ kɛ de kuma jumɛn don wagati jumɛn don e de t'o dɔn donc nin kɛnɛ in kan ka anw bɛɛ lajɛlen miiri nin kɛnɛ in kan ka anw bɛɛ lajɛlen tasi k'a fɔ ko don dɔ ko sigi bɛ kɛ an yɛrɛ ka nin kɛnɛ in kan donc an bɛ dugawu kɛ ala ka nin hinɛ se an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen wasalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuhu assalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuhu أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين ثم استهل الذكر قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي an bɛ ala fo ka ala barikada ka kisi nɛɛma ɲini ala fɛ a k'o kɛ a ka kira ba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ani kira so dunge sanumaw ani sahaba ɲumanw ani minnu faral'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɛ bɛɛ fo ni alisilamɛya ka fɔ ye n'o le ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ya rabbi ala k'an n'a hamu nɔgɔya ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammadu ali an bɛ kɛnɛ min kan bi ni ye miiri kɛnɛ ye ani tasi kɛnɛ ye ni o de ye an ka cɛkɔrɔba an'an ka musokɔrɔba ka se ka na a fila bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ miiri don ye ka kɛ dugawu don ye ka ɲɛsin nin banbaatɔ fila ye ani silamɛ suw ma n'o ye Baya Jara ani Bamasan Dunbiya n'o ye Zikiri Solo ni bɛɛ b'a dɔn ale ka cɛkɔrɔba n'a ka musokɔrɔbaw a bɛ san caman bɔ bi san 10 walima ka taa san 10 ni kɔw la san 15 bi Solo bi a ka musokɔrɔba a fatuli ka na bila fo an filɛ waati min na a b'a ɲɛnamaya ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin u ma ale ni silamɛsiw bɛɛ kana se cɛkɔrɔba yɛrɛ fatuli ma salon na sin o la fo ɲina a y'a fila fara ɲɔgɔn kan
mɔgɔw ka se ka na dugawu don kɛ ka na ɲɛsin banbatɔ ninnu ma. Musa Abdala Sangare a bɔra ka kuma, a ye a ka dugadenya a kumana o de kan. A ye min kɛ u ɲɛnama ye. Kuma dɔ la hali u salen an filɛ o kɛnɛ de kan, nin ye dugadenya kɛnɛ de ye. Kira Muhamadu Mustafa a y'o de fɔ a ka kuma na ko ni mɔgɔ fatura i ka baara bɛɛ jɔra fo n'a kɛra baara 3 ye. Ko o de bɛ tugu i nɔfɛ, o de nɔ bɛ taa i nɔfɛ. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Mɔgɔ min ni a kalalen kun don, dɔnnibaa kun don, a ye mɔgɔw nafa ni a ka dɔnni ye, a ye sira ɲuman yira mɔgɔw la, o tigilamɔgɔ madama mɔgɔw bɛ ka baara kɛ a ka sira ɲuman kan, madama a ka bilasiralikan o bɛ ka mɔgɔw dilan hali bi, ko o bɛ sɛbɛn o tigi nɔfɛ fo ka taa se diɲɛ wili ma, o ti jɔ. O ye karamɔgɔ ɲuman ko ye. Ne ye Kira Muhamadu Mustafa ka kuma ye. O la n bɛ fɛ ka mun fɔ, a b'o cogo kelen na, ni mɔgɔ min fana ye juguman sinsin fo ka taa se diɲɛ wili ma, e b'o de sɔrɔ i ka kaburu kɔnɔ. Ni kuranɛ aya ye suratu Yasin kɔnɔna la, Ala ko cogo di? Ko wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ne kuranɛ aya de ko an bɛ sɛbɛnni de kɛ u nɔfɛ, u ye min kɛ u ka balo kɔnɔ ka bila u yɛrɛ ɲɛ, wa o dama tɛ ne Ala ta ye, wa atharahum ani u nɔ bɛɛ. Ni min ye ɲuman sinsin, madama baara bɛ ka kɛ o ɲuman kan, hali e salen kɔ ko Ala b'i sara o la. Ni ye juguman fana sinsin, madama baara bɛ ka k'o la, hali n'i sara e b'o bɔnɛ sɔrɔ. Wala alhamdulillah, Kira Muhamadu Mustafa ka hadisa 2nan de ye mɔgɔ min ye sadaka jariya bɔ, i ye ɲumanya kɛ, sekun b'i ye, i ye kalanso jɔ, Ala ka diinɛ bɛ kalan yɔrɔ min, walima i ye misiri dɔ jɔ silamɛw ye, o n'a ɲɔgɔnnaw. I mana hɛrɛ ko min kɛ, madama mɔgɔw bɛ ka nafa o hɛrɛ ko la e kɔfɛ, ko i b'o dafalen sɔrɔ. A 3nan de ye jumɛn ye? Alwaladu salih, ko ni mɔgɔ min ye den ɲuman dilan ka bila i yɛrɛ ɲɛ, sabu den ka ɲɛli caman a bɛ sɔrɔ masaw de la. Nka ni ɲinan kɛra masaw ka éducation ka denw bila sirako ɲuman, ni ɲinan kɛra o kɔ, a ka gɛlɛn e taalen kɔ ko den dɔ hakili bɛ to i la k'an ka dugawu sama i ma. Mais an filɛ o kɛnɛ de kan, ni ye den ɲuman dilan ka bila i yɛrɛ ɲɛ, a ka ca la i taalen kɔ o bɛ mɔgɔw farali min kɛ ɲɔgɔn kan ko a ye na dugawu kɛ masa ye, kuranɛ kalanna o walima min kɛra o fɛn o fɛn a bɛɛ dafalen b'i sɔrɔ i ka kaburu kɔnɔ. O la an filɛ dugadenya kɛnɛ dɔ de kan bi, hali n'an ma janya o yɔrɔ kan, an b'a dɔn Bamakɔ mɔgɔ ka sabati ka tɔgɔ sɔrɔ ka dawulanin sɔrɔ Bamakɔ yan, ko i sen ma cɛrɛntɛ ka bɔ i kɔrɔ ni dugawu tɛ o tɛ se ka kɛ. An tɛ o jamana kɔnɔ. O la hali n'i ma janya o kan, i b'a dɔn k'a fɔ dugaden don. N bɛ fɛ ka mun fɔ, an filɛ kɛnɛ min kan, miiri kɛnɛ de don. Seydina Ali, n bɛ to k'a ka nin kuma in de fɔ kosɛbɛ an ka sigiw la, ni kɛnɛ ninnu kan ka miiri k'a dɔn ko an bɛ ɲɛnamaya min na ko kuntala surumanin don, yanni waati dama cɛ bɛɛ bɛ i ka waati i dan ye o de ye, i bɛ tila ka segin i ka Ala ma. O la ni fɛn bɛɛ tora i bolo ka Ala kelen minɛ, i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ. Nka n'i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ ka Ala kelen jɛ, i ye fɛn bɛɛ jɛ. I bɛ bɔ o kalama hali o waati t'i janya k'a fɔ n y'a bɛɛ jɛ, hali o waati t'i janya. Kuma dɔ la ka bɔ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ yanni i ka bɔ o kɔnɔna la, dekun dɔ b'i sɔrɔ, i bɛ bila bana dɔ kɔnɔna la, i niw n'i teriw i yɛrɛ bɛɛ i ɲɛ b'u bɛɛ la i kɛrɛfɛ, mais kelen t'a la min bɛ se k'a dekun kɔrɔta. Ɲɛ bɛ sin jɔn ma? Ala. Ni ɲɛsin yɔrɔ dan ye Ala fɛla ye, kana sɔn fiyewu foyi k'i n'o Ala bɔ ɲɔgɔn fɛ. Fo an hakili ka to nin de la, ko diɲɛlatigɛ bɛ yen dɛ, nka an k'a dɔn ko lahara in de ye a bɛɛ ye, ko jɔn kan ka o de labɛn ka bila i yɛrɛ ɲɛ. Wa k'a b'o cogo kelen na, ko diɲɛ ni lahara sira de don, sira minnu n'u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ, i tɛ dɔ in sira ta fiyewu f'i ka dɔ in sira bila. Seydina Ali
a ko taamaba diɲɛ ani lahara ni ɲɔgɔn cɛ ko a b'i n'a fɔ mɔgɔ min k'a fɔ k'a bɛ taama diɲɛ ni lahara cɛ ko i ɲɛsin o ɲɛsin diɲɛ ma ko i surunya o surunya diɲɛlatigɛ la k'i bɛ janya lahara la wa i surunya o surunya lahara la ko i bɛ janya diɲɛ na o la ko e yɛrɛ k'a lajɛ ko i bɛna jumɛn de suganti a fila la i yɛrɛ kun bolo a bɛ ten dɛ k'a fɔ n bɛ diɲɛlatigɛ ni lahara ɲini ɲɔgɔn fɛ la i bɛ jɛ kelen kɔ pewu o de la Seydina Ali ko ten ko man ahabba dunya wa tawallaha abghada al-akhirah wa aadaha ni mɔgɔ min ye diɲɛlatigɛ k'a kanu ka tila k'a kɛ i ɲɛsinfan ye ko o la i ye lahara kɔnde ye ka lahara k'i i jugu ye o de b'a to i bɛ se ka ba diɲɛlatigɛ la o la an kan ka miiri k'a dɔn ko diɲɛlatigɛ waati ko de don mɛ jumɛn bɛ yen ni o ti ban fiyewu o ye lahara an bɛ sara min sɔrɔ ye o la an kan ka ɲɛsin o de ma ka o de ɲɛɲini waati koron kama n'o tɛ nin ye miiri kɛnɛ de ye nin y'an ka tasi kɛnɛ de ye k'a dɔn ko nin kɛnɛ ninnu a bɛ an ka cɛkɔrɔba ni an ka musokɔrɔba tɔgɔ la bi mɛ kuma dɔ la a tigiya ye ne ni aw ta ye ka tɛmɛ olu kan sabu olu taara mun de bɛ dama fo ka dugawudon kɛ ka ɲɛsin o ma an bɛ o kɛnɛ de kan mɛ ni dakurunya fila min fɔra nin kɛnɛ kan karamɔgɔ caman kumana yan tari ma faamu kabiri seli fana fo sisan karamɔgɔ dɔ bɛ ka laseli dɔ kɛ ni an ye fɛn o fɛn sɔrɔ yan ko ala ko ta a ka kira ko ta k'o bɛna nafa kɛ o bɛ anw de nafa a ye nin dabila o ye anw de ye a ye nin kɛ o ye anw de ye bi o kɔrɔ nin kɛnɛ tigiya anw ta don ka tɛmɛ a taabaw kan wa an bɛɛ ka miiri k'a fɔ don dɔ la nin kɛnɛ ɲɔgɔn bɛ sigi an dɔntɔ an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a b'a ɲini ala fɛ yanni o don seli cɛ an ma o k'a sɔrɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ yarabi ala m'o kɛra ala ka limaniyaw jida ye garisɛgɛ ɲuman bɛ ala bolo yarabi ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'a n'aw kɔrɔta yarabi ala k'a n'aw wasa a bɛ dugawu kɛ banbaatɔ fila in ye yarabi ala ka hinɛ u ni silamɛsiw la ala ka yafa k'u ma ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an bɛ dugawu kɛ solo yɛrɛ ye a n'a balimaw a kɔrɔ n'a dɔgɔ yarabi du ala k'a sabati du ala k'a sabati ala k'a n'u yɛrɛ sabati ala k'a n'u haminako nɔgɔya ala k'an sagow d'a ma ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. sababu min y'an se yan o ye solo yɛrɛ ka bonya ye ani cɛsiri min b'a la silamɛya diinɛ dɛmɛli la surtout cɛsiri min b'a la sirifiko la ala kira ka ko a n'a somɔgɔw ka ko solo dogolen t'a la surtout a ye jɔyɔrɔba dɔ ta silamɛya baara in kɔnɔ a dɔnna n'o ye kira tanu ye ka zikiri da kira la k'a da karamɔgɔ ɲumanw na donc dan foyi t'o la zikiri kun bɛ yan a kun bɛ yan zikiri kun bɛ Mali la yan wa minnu tɛmɛna zikiri da la fɛnɛ u y'u cɛsiri u y'u ka baara kɛ u ye baarabaw kɛ zikiri kɔnɔ mais ala nana sababu dɔ don ale la an ka nin wagati laban ninnu na ale ka zikiri dɔ sababu la dɔrɔn zikiri sina ka kɛ sangawuli ye fan bɛɛ o ye barika de k'a fɔ mɔgɔw ma zikiri karisa a daminɛra ale de la donc ni ala yɛrɛ y'o bonya kɛ mɔgɔ min i b'a sɔrɔ ala mago b'u tigi la quoi donc n'an y'a ye u ka ko bɛ yen dɔrɔn an tɛ se ka sigi an min na donc n'o ka kɛnɛ bɛ surtout k'a bɛna saraka bɔ a bangebagaw ye donc a kalanna min na a bɛ k'o de baara sisan n'i taara wajulikɛyɔrɔ la wajulikɛyɔrɔ ye kalan de i b'a lamɛn kalan de don a tɛ komi anw bɛ kalan kɛ dɔrɔn kilasi kɔnɔna sinon wajulikɛyɔrɔ kalan kuma dɔw la o ka bon hali ni kilasi san 100 donc n'i nana wajulikɛyɔrɔ la i bɛ kuma minnu mɛn n'i sera k'i jija ka taa baara kɛ n'a ye u b'anw nisɔndiya o dɔ de filɛ nin k'a mɛn ko mɔgɔ man ka ɲinɛ i bangebaa kɔ a ɲɛnɛma n'a su sabu kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ dɔ bɛ kɛ mumini i bɛ kɛ silamɛ wa i bɛ kɛ dugawuden ye dugawuden 100% k'i fa n'i ba to ɲɛnɛmaya la i b'u barika ɲini i bɛ fɛn bɛɛ k'u ye mais ko n'u sara k'i bɛ kɛ dangaden ko bɛ kɛ cogo di n'i ɲinɛn'u su kɔ o hadisa jɛlen bɛ ko mɔgɔ dɔ fana b'i kɛ dangaden ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ a bɛ kɛ dangaden mais a bangebagaw salen kɔfɛ a bɛ kɛ dugaden sabu a b'a hakili t'u la donc kaba a bangebagaw ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ an b'a jɔyɔrɔ dɔn tuma min na cɛkɔrɔba man kɛnɛ fo ka taa se a ka fatuli ma a ye baara bɛɛ bila k'i ɲɛsin a ma donc ka se bi fɛnɛ ma halisa fatuli kɛra sarakabɔ bi kɛ san o san
salo ala ye garizigɛ don a la mais ɲinɛ an kun taara Ismaël Darame fɛnɛ o fɛnɛ ka ziyara bɛ a bɛɛ ni ko kelenw ni o fɛnɛ denw kun kelen don k'a labɛn k'u bɛ hinɛ se k'u bangebaa ma donc an bɔra yen fɛnɛ n ko fɔ an ka na yan jagoya sabu baraji de bi sɔrɔ a la barika de bi sɔrɔ a la an fɛnɛ kana baraji ni barika dɔ ta donc an fɛnɛ nana pour que ka se ka hɔrɔma ni bonya dɔ sɔrɔ ka baraji dɔ sɔrɔ ni kɛnɛ in kan yan ala ka san caman yira an na an ka jɛ an ka dugawu k'an bangebagaw ye san caman ala ka nin sigi in kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya ani basigi ni hakilisigi k'o don an ka jamana kɔnɔ ala k'o k'a ka alaya kama kira na so dunge kama wa sallallahu ala muhammad wa ali muhammad bon an bɛ ala tanu k'a barikada kira folen kɔfɛ ani tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma bon an bɛ min fɔ dɔrɔn hakilina min ye an bila nin na o ye Seydou Ousmane Madani Haidara de parce que an tugura ale de kɔ depuis an ma balikuya an y'a ye ale bɛ ka min kɛ an fana y'ale de ladege a ye min fɔ an ɲɛna n'a bɛ ka min kɛ an fana bɛ k'o de kɛ donc hakilina in bɔra Seydou Ousmane Madani Haidara yɔrɔ parce que ale de y'an kala dugawudenya kɛcogo la k'an kala barika ɲini cogo la donc ne yɛrɛ kelen tɛ ko a tɔgɔ bɛ di mɔgɔ dɔ de ma sinon nin bɛɛ ye n balimaw de ye minnu bɛ n kɛrɛfɛ nin ye n kɔrɔkɛ ye ka se n dɔgɔninw ma an yɛrɛ kɔrɔkɛba bɛ yen ne bɛɛ b'ale dɔn bi ne Usaz Dawuda Guinée équatoriale bon ale de ye an bɛɛ kɔrɔkɛba ye donc ale de bɛ an bilasira a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a yɛrɛ tun bɛ fɛ ka na bɛn ni ɲinan ta ye mais laɲiniw ma se ka sabati mais a ka ŋaniya dafalen bɛ ne kelen tɛ se i yɛrɛ ye jama ye dépasse min bɛ kɛ an bɛ jɛ k'a kɛ de ne kelen tɛ se ani kanuɲɔgɔn minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ bɛɛ b'i seko kɛ donc an bɛ ala fo ka ala kira fo ne bɛ n ka foli sinsin Seydou Ousmane Madani Haidara de parce que n y'a mɛn ɲɔgɔn jɔni kunnandi a fɔ sababu ɲuman donc an b'ale de ka barika kɔnɔ donc o la n bɛ kuma surunya ka télévision Sirifila yɛrɛ jama bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mukutari Bagayogo yɛrɛ ani cɛsiri ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ an b'an ka musokɔrɔbaw fana fo donc ala k'an ɲɛ mɛn olu la ala ka barika don an na ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ donn'a la ala ka hɛrɛ k'i ye ala ka n'i ka nafolo ban ala ka n'an yɛrɛ kunnangoya yarabi ala ka n'an kunnangoya ala k'an fatu Seydou Ousmane Madani Haidara n'a denw kɔ ala k'o kɛ kuranɛ barika kama sɔli ala muhammad alhamdulillah an b'a fɔ a ka ɲɛmadali la ka na tɛfɛ Sirifila ma an y'aw ladɔnniya kuma kun fɔlɔ la k'a fɔ ni y'an ye jalakɔrɔji communauté la an balimakɛ Zikiri Sulemani Jara a bɛ laadala ziyara min kɛ ka dɔnnibagaw wele u kana ala ka diinɛ lase jɔnw ma barika min mana y'o la yafa min mana y'o la ni ka o sama ale mansaw ma ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen san 2017 ta an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan ka bɛn marisi kalo ma an b'a deli ala fɛ taaba ninnu ala ka hinɛ u la ka yafa k'u ye ni alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah